Putin. Vladimir Putin ye faraje jamana dɔw ka ɲangini la gosi ka ɲɛsin farafin jamana dɔw ma ba o faraje jamana nunu bɛ fɛ k'u ka jɔyɔrɔ sinsin. Региональная структура объединяет, вносить вклад в поиск эффективных ответов на многочисленные вызовы. Faraje jamanaw ka ɲangini nunu ɲɛsinen bɛ jamanaw ma minnu ye fantan jamana baw ye. Monsieur Putin ko a yɛrɛ tɛ se ka mun faamuya. An ko k'an bɛ Rusi la angɛrɛ tɔni ba 300 latɛmɛ ka sabu kɛ ɲangini ye jamanaw kan minnu mago b'a la kosɛbɛ. O laɲini ma jaabi sɔrɔ fiyewu. Nin kuma nunu lasera ani ambassadeur 20 ɲɔgɔnna ka ɲɔgɔnye dɔ senfɛ. A jɛlen do k'u tɛ fɛ an ka baaradaw ka wari sɔrɔ. A ye nin fɔ. Nga anw bɛ fɛ ka angɛrɛ nunu bɛɛ di fu de la jamanaw ma minnu mago b'a la kosɛbɛ. Rusi la n'ale ye duniya jamanaw ka ɲɔ bɔla belebeleba dɔ ye dɛsɛlen do k'a ka ɲɔ ni a ka angɛrɛ feere ka sabu kɛ ɲangini ye ka bɔ faraje jamanaw yɔrɔ. A ka fɔli la jamana minnu bɛ farafina Asie du Sud o ni Amérique latine ka sabu kɛ Rusi la taji dumuni ani angɛrɛ dɛsɛli duniya sugu kɔnɔ. Организации договора о коллективной безопасности.